nɛgɛ ɲɛ 17 bɛ jafara bɛ tɛnɛnku Bayangara mara la ani Bamakɔ o waati kelen bɛ bɛn wula nɛgɛ ɲɛ 12 ma Washington DC Amérique jamana faba kɔnɔ. An balimaw aw n'u la a y'aw bisimila VOA Bambara ka Malikura kunnafoniw o kɛnɛ kan bi araba novembre kalo tile 13 san 2024 kunnafoniw la kumaba dɔw bɛna tali kɛ ninnu de kan. Mali denmisɛn sifinw ka lajɛrɛba tako duurunan sigira kalanso Aliu Blondin kɔnɔna la Bamakɔ dugu kɔnɔ. U ka ɲinata sigira sen kan min bɛ tali kɛ basigi ni bɛn kuntagalajan kan Mali jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ wa jamana fan bɛɛ. Mohamed Daɲogo ale tun b'o kɛnɛ kan VOA Bambara tɔgɔ la. Ko basigibaliya ma ban kosɛbɛ Mali jamana camancɛ yan na banka senna filɛ nin ye Bayangara mara la. Mɔgɔ 10 ni kɔ ɲɔgɔn bɛ minnu bɛɛ lajɛlen fagara jɛkulu maramafɛntigiw fɛ. Musa Gindo ale ye banka denmisɛn sifinw ka tɔn ɲɛmɔgɔ ye. VOA Bambara ye seereya minnu sɔrɔ a fɛ an bɛ n'u lase aw ma jɛmukan kɔnɔ. Amérique jamanatigi kura min sugandira novembre kalo tile 5 jamanatigi sigi kalata la kayan kana Washington bi. Nunu de bɛna kɛ aw ka bi Malikura kunnafoniw ye ka fara an ka kunnafonidilaw ka laseli caman tɔmɔlenw kan min bɛɛ lajɛlen nana lase aw ma nin sanga in kɔnɔ a y'aw bisimila. An balimaw a y'aw bisimila ni ye VOA Bambara ka Malikura kunnafoniw kɛnɛ sigilen ye studio 53 na Washington DC. Aw ka kunnafoniw na an b'a kɔrɔtigɛ ni kunnafoni teleman ye min bina nin waati in na ka bɔ Mali jamana kɔnɔ. A yirala k'a fɔ Isa Kawujim ni ale ye CNT tɔnden kɔrɔ ye welela bi araba Mali jamana ɲɛmɔgɔw fɛ ni k'a bila bɔgɔ jeninen kan. A yirala k'a fɔ waleya in a kɛra Bamakɔ a kelen kɔfɛ ka jalaki bi Burkina Faso jamana ɲɛmɔgɔw kan kunnafoniw kɔnɔ min ni a ye jalaki kumaw ta ka taa u ka fanga yɛrɛ minɛ cogo ma n'o kɛra Karidon Joliba TV olu ka jabaraniso la Bamakɔ. Kunnafoniw laban minnu bina y'a yira AFP ka kunnafonidilaw fɛ k'a fɔ nin de kɛra sababu ye wele o ka bila Isa Kawujim ma ni k'a bila bɔgɔ jeninen kan. Ka kunnafoniw dalatigɛ hali bi an bɛ to Mali jamana kɔnɔna la denmisɛn sifinw ka tɔn belebele min bɛ Mali kɔnɔ olu ye u ka san lajɛrɛ belebele sigi sen kan min bɛ wele ko Forum Régional de la Jeunesse de Gori Institut. Nin kɛra tako duurunan ye Bamakɔ a kɛra kalanso kɔnɔ min tɔgɔ dalen don Aliu Blondin la Bamakɔ dugu kɔnɔna la. O kunnafoniw kɔnɔ VOA ka ciden min tun bɛ yen o ye Mohamed Daɲogo ye a ye kuma sara nin denmisɛn sifin dɔw la an k'u ka hakilinaw lamɛn basigibaliya ani bɛn kuntagalajan la bilali kan Mali jamana kɔnɔ. Gori Institute n'ale kɔni dagaro bɛnnen don Sénégal ma n'ale ka baara ɲɛsinnen don mara kɛko ɲuman o baaraw ma ale ka san o san lajɛrɛba min bɛ farafinna Sahel fan sifinakaw fara ɲɔgɔn kan o tako duurunan o nana kɛ Mali la kɛrɛnkɛrɛnnenya Bamakɔ école de maintien de la paix la ɲinanta baaraw kɔni o bolila mun kan o de ye sifinakaw u sen bɛ se ka don mara kow la cogo min na ani bamanciya wale minnu n'olu bɛ Sahel jamanaw kɔnɔ olu bɛ se ka kɛlɛ cogo min na. Colonel Alu Bagayogo n'ale kɔni ye école de maintien de la paix o kalanko o ɲamaba ye ale bɛ a da don sifinakaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la olu kun jumɛn b'a to u caman u bɛ taa bamanciya wale siraw kan an k'a lamɛn. Dɔw dusu kasilen don ka se ko ko kiiri tɛ tigɛ a cogoya la dɔw dusu kasilen don parce que u yɛrɛ ma taa ekɔli la u tɛ foyi dɔn n'an ye jateminɛ kɛ denmisɛnnin minnu bangera san 2012 ka na se bi la ou bien minnu tun ye san 10 san 2012 u ye san 20 na bi san 20 u bɛ yɔrɔ minnu na u ma tenitigila ye o yɔrɔ la u ma docteur ye o yɔrɔ la u ma infirmier ye o yɔrɔ la c'est à dire que u ma jamana yɛrɛ lakanabagaw u m'olu si ye donc olu camanba fana filɛ nin so il faut que olu ka dɔn ka dɔn u ka kun bɛ mun na donc caman fana ka kun ye mun ye parce que ko jamanaw tɛ yan jamana lakanabagaw tɛ yan nɔ o fana bɛ se ka kɛ kun filanan ye bon an ye kun sabanan fana mun jateminɛ fana k'a fɔ dɔw fana bɛ yen a camanba fana bɛ yen u bɛ don a la ten pour que u bɛ se k'u yɛrɛ lakana ou bien u b'u ka communauté lakana cogo min na u ka kabila lakana cogo min na parce que n'olu ma taa mɔgɔw de bɛ na u ka kabila mɔgɔw minɛ u bɛ n'u ka misiw minɛ u bɛ n'u ka sagaw minɛ u bɛ na donc olu ye kun caman ye an ye minnu faamuya la. Ni kun min y'a to sifinakaw olu bɛ taa bamanciya wale siraw kan olu dɔnna u bɛ se ka o kunbɛn cogo di sifinakaw kɛrɛnkɛrɛnnenya olu yɛrɛ fɛ a bɛ o fɛɛrɛ dɔw olu fɔ an ɲɛna. Ni jɛkulu ɲɔgɔnnaw mana sigi u ka se ka dɔn u ka kuma ɲɔgɔn ye u ka kuma ɲɔgɔn ye u ka kuma ɲɔgɔn faamu parce que n'an ye jateminɛ kɛ jatigɛ wale min bɛ ka kɛ sisan limite t'u la dan t'u la k'a fɔ k'u bɛ Burkina de dɛ u bɛ Mali la dɛ mɔgɔ minnu don u bɛ se k'u ka kow labɛn Mali la sinikɛnɛ u bɛ taa fɛn dɔw kɛ Burkina Faso sinikɛnɛ kɔta u bɛ t'u yɛrɛ sɔrɔ Niger u bɛ se ka taa donc olu bɛnnen don u ka kow dilanni na cogo min na il faudrait que an ka sifinakaw fana ka se ka bɛn ka ɲɔgɔn dɔn o cadre kɔnɔna na pour que an bɛ se ka kunbɛnli min kɛ o bɛ se ka nɔgɔya ou bien n'a kɛlɛli daminɛ pour que a kɛlɛli bɛ se ka nɔgɔya cogo min na.
ni lajɛrɛ belebele fana kun dɔ tun ye sifinnakaw u jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ jumɛn ye cɛmancɛ fɛnw olu kɔnɔna la Sahel jamana la cogo min na mara ale bɛ se ka kɛ ka ɲɛ wa sifinnakaw u bɛ se k'u jeniyɔrɔ o fin o kɔnɔ cogo min na Mokhtar Ousmane Sy n'ale kɔni ye sifinnakaw masala o ko kan ale b'a ka fɛɛrɛw o ɲɛfɔ an ye sifinnakaw ka dɛmɛ min bɛ se ka se cɛmancɛ fanga mɔgɔw ma o ye ka u bilasira ka sifinnakaw ka jɔyɔrɔ ko jate minɛ kosɛbɛ baara fɛn bɛ ka kɛ transition ɲɛmɔgɔw bolo ni dugu saba ninnu na u ka jate minɛ sifinnakaw jɔyɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka se k'a d'u ma u ka se k'a ye a kɔnɔna la parce que olu bɛ ka fɛn fɛn kɛ sifinnakaw de ta don a tɛ se ka kɛ sifinnakaw kɔ donc sifinnakaw ka dɛmɛ bɛ se ka kɛ mun ye fana ka mɔgɔw sensibiliser ka kuma ɲumanw fɔ hakilina ɲumanw di pour que laɲini ye mun ye ni jamana saba ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye a laɲini fɔlɔ ye mun ye basigi ka se ka na a kɛnɛ a dugu saba ninnu ni ɲɔgɔn cɛ sécurité ko la stabilité ko la donc je pense que n'i ko sécurité n'i ko stabilité sifinnakaw jɔyɔrɔba de b'a la Korotum Bagayogo n'ale ye sifinnakale n'ale fana ye kunnafondila ye wa n'ale sen bɛ ni lajɛrɛ belebele in na ale yɛrɛ kɔni nin tile fila kalan a ye mun tɔmɔ a kɔnɔna la a bɛ o fɔ an ye donc ne hakili la ni forum yi non seulement a b'a to Sahel jamana ka d'a kan Mali bɛ yan Burkina bɛ yan Niger bɛ yan Sénégal bɛ yan sinon Côte d'Ivoire yɛrɛ bɛ yan nɔ a b'a to an bɛ ɲɔgɔn dɔn mais an b'a dɔn an kelen kelen bɛɛ an ka organisation na association walima politique bolo la an bɛ ka mun ninnu kɛ an bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo jumɛn ka se ka baaraw kɛ farafinna kɔnɔ walima an bɛ se ka hakilina ni hakilina jumɛnw ta ɲɔgɔn bolo yaasa ka se ka an ka baaraw an ka association baaraw an ka politique baaraw la taa ɲɛ halisa o la sa nin kalan ale bɛna kuncɛ ni jumɛn ye sifinnakaw u ka laɲini ye jumɛn ye Sahel jamanaw kɔnɔna la fo ka taa bila Sénégal ani Côte d'Ivoire Tariba Traoré ale bɛ o fɔ an ye ala y'an garizigɛ Mali garizigɛ don na ma dɔ san wɛrɛ a bɛ se ka taa kɛ jamana wɛrɛ la ne bolo nin ye occasion de ye sifinnakaw ye k'u ka damakasi kɛ bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ a mana kuncɛ an bɛ ka taa sɛbɛnni fana kɛ sɛbɛn bɛ sila ka bɔ an bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan ka damakasi kɛ san wɛrɛ ta t'u b'a sɔrɔ damakasi ninnu sira ka lawaleya Mali, Burkina, Niger, Côte d'Ivoire ani Sénégal o sifinnakaw nin kɛnɛ kan u y'u tigɛ di ɲɔgɔn ma k'a yira k'a fɔ don nataw la u na baara kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo min na mara cogoyaw la ani gɛlɛya min b'u ka jamanaw kan olu fana u bɛ se ka u joniyɔrɔ fi o la cogo min na walasa u ka jamanaw olu ka kɛ jamana basigilenw ye Mohamed Daɲo ko VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamako lakanabaliya ma ban kosɛbɛ Mali jamana cɛmancɛ fanfɛla la Bankase mara la ni kunɲɔgɔn daminɛ in na kunnafoniw y'a yira k'a fɔ jɛkulu maramafɛntigiw taara bin u ka dugudennin dɔ ka kama 10 ani kɔ ɲɔgɔn ni bɔnɛ walasa an ka se k'o kunnafoniw ɲɛdɔn VOA Bambara tɔgɔ la Georges Atino ye a ka kuma barani tɛngu Musa Gindo la ale ye Bankase denmisɛn sifinw ka tɔn o secrétaire général ye ka bɔ Bankase an k'a ka seereyaw lamɛn Payara mara la ala kɔkɔlɔ n'a ɲɔgɔnna ani dugu misɛman caman olu bɛɛ atakera donc Bankase mara la fana Sege donc o fana dugu dɔ bɛ o fana atakera donc o bɛɛ lajɛlen tiɲɛniw kɛra dugu jɛnina attaque laban n'o ye le 11 mois 2024 n'o ye lundi ye vers 17h o fana Bankase mara de do donc commune de Lesago o fana dugu min bɛ Pansagudu o fana atakera donc o fana tiɲɛni kɛra mɔgɔ 10 ɲɔgɔnna olu de tora la mɔgɔ kelen o fana banana tiɲɛni fana kɛra o ye sumaw ni fɛn caman jeni a kɔnɔ yala mɔgɔw bɛ ka boli ka bɔ u ka dugu la k'u sigiyɔrɔ bila walima o ko cogoya bɛ di nin waati na mɔgɔw bɛ ka bɔ u ka sigiyɔrɔ la u bɛ ka taa dɔw bɛ na Bankase dugu kɔnɔ dɔw bɛ taa Banyara dugu kɔnɔ dɔw bɛ taa fo Sevare bɛ Bamakɔ donc mɔgɔw bɛ ka taa yɛrɛ de hali o don yɛrɛ mɔgɔ minnu taara Bamakɔ o image fana bɛɛ lajɛlen y'a ye ko furubaliya o ma nɔgɔn Mali jamana kɔnɔ ka sabu kɛ bangebagaw olu ka gɛrɛntɛ o sigili ye sifinnakaw kan walasa u ka se ka furu wa ka bangebaa dɔw yɛrɛ bɛ wulikajɔ ni fɛɛrɛ sugu bɛɛ lajɛlen tigɛ walasa u ka se ka cɛ walima muso ɲini ka di u denkɛw ani u denmusow ma olu ka se ka don furu la nin gɛlɛya de bɛ Mali denmisɛn sifinw kan bi min bɛ tali kɛ cɛganaya ni musoganaya gɛlɛyaw kan Mariam Kuyate VOA Bambara tɔgɔ la ale ye wulikajɔ kɛ o senfɛ Bamakɔ sigida dɔw la ka kuma di denmisɛn sifinw ma u bɛ kuma ye furu ani furubaliya gɛlɛya kan ka taa denmisɛn sifinw fanfɛ jamana kɔnɔ an k'o lamɛn cɛgana ka vi ma nɔgɔn dɛ gɛlɛya bɛ ne kan parce que mun na hali n'i bɔra kɛnɛ ma i bɛ kɛ bolo kɔnɔ ni tamasere de parce que u b'a fɔ karisa filɛ nin a bɛ yala yala la awa a tɛ furu la ni maa ninnu ye misaliw ye maa caman cɛla an ka jamana kɔnɔ yan nɔ minnu tɛ furu kɔnɔ
n'an ko minnu ma ko cɛgana ni musoganaw maa minnu don u bɛ gɛlɛya ni tɔɔrɔ caman de sɔrɔ an ka sigidaw kɔnɔ ka d'a kan k'u tɛ furu kɔnɔ ka sɔrɔ n'i ye jateminɛ kɛ a caman bɛ yen nɔ o ye ala ka latigɛ ye hali n'a sɔrɔ dɔw bɛ yen nɔ u ka laɲini don nka an bɛ ɲininkali min yɛrɛ tegun an yɛrɛ la mun de kama nin waati laban ninnu na musogana ani cɛgana cɛyalen don an ka sigidaw kɔnɔ o siratigɛ la an bɛna kuma di sociologue maa dɔ ma n'o ye an ka laadalakow dɔɔnikɛla ye an k'a lamɛn. kow gɛlɛyara n'an b'a fɔ o ma ko la vie chère donc fɔlɔfɔlɔ sɔrɔ dɔ tun bɛ se ka kɛ cogonin dɔ la i bɛ se ka muso furu ni fɛɛrɛ dɔ ye mais bi in na o fɛɛrɛ in c'est-à-dire olu gɛlɛyara kosɛbɛ bon dɔw yɛrɛ fana ta ye ɲɛnako de ye donc ne bɛ ɲɛnamɔgɔ de ɲini na n'i bɛ ɲɛnamɔgɔ ɲini na o bɛ gɛlɛya an ka waati minnu tɛmɛna an ka ɲɛnamaya kɔnɔna na n'o ye an ka société traditionnelle ye i b'a sɔrɔ muso tun bɛ don furu la ka sɔrɔ a ma kɛ i ni nɔgɔ ye cɛ yɛrɛ fana tun bɛ don furu la ka sɔrɔ a ma kɛ i ni nɔgɔ ye donc waati yɛrɛ ye ko yɛlɛma waati kɔnɔna na an b'o de o de bɛ ka na ni nin ye ni nin waleyaw bɛ ka caya anw fɛ yan. Tayiru Diomaye ale ye tailleur ye san 34 a ka fɔ la ko cɛgɛnaya vi gɛlɛya kɛla sababu ye ale yɛrɛ ye muso ta kɔsa in na. De 1 i mana fɛn o fɛn kɛ so kɔnɔ a bɛ pan mɔgɔw ɲɛ kunna i mana effort kɛ togo o togo a bɛ fɔ ko i bɛ ka fitinin de kɛ mun b'i bolo ka ca ni nin ye ko an t'a dɔn karisa ka wari bɛ taa yɔrɔ min na o ye sokɔnɔna ta position ye bon a filanan fɛnɛ n'ala ye bɛn du kɔnɔ muso bɛ minnu bolo du kɔnɔna la u caman bɛ yen nɔ u ka confiance tɛ da i kan bon de 1 sɔgɔma i bɛ wuli hali mɔgɔ t'i jate mɔgɔ tɛna so kɔnɔ yɛrɛ k'i fo i ma bon i ka dumuni ko o b'i yɛrɛ ma. Nin gɛlɛya min bɛ cɛ kunda a bɛ muso kunda o cogo la an bɛ se ka fɔ ko musolakaw yɛrɛ ta ka jugu kosɛbɛ Umu Dile ale ye den filatigi ye san 36 a ma furu kɛ. U fa jɔlen t'u ka balo la dɛ ne yɛrɛ de jɔlen b'u ka fɛn bɛɛ la n'u banana ne de jɔlen b'a la n'u bɛ kalan na ne de jɔlen b'a la fa ka sira t'u la u balolen don u salen don fa ka sira t'u la o de degun kɔni bɛ ne kan. Mais bibi nani e ye furu sɔrɔ i hakilinata ye jumɛn ye o ko la. Ni ne ye furu sɔrɔ ne bɛ taa furu la parce que mun na furu ka fisa ni furubaliya ye du kɔnɔ nafa foyi t'a la. Ka kɛ cɛgana ye walima musogana yala kɔlɔlɔ bɛ a vie la an ka sigidaw kɔnɔ wa sociologue ale bɛ o jaabi. Bon ni muso bɛ musoganaya la tan tɔ i b'a sɔrɔ a protégelen tɛ donc elle est très très vulnérable tɔw b'a fɔ ten elle est très vulnérable c'est-à-dire a exposé len don quoi fɛn caman bɛ se k'a sɔrɔ quoi donc o bɛ cogo min na fana cɛ fana bɛ ten tɔ donc ni e kɔni ma furu kɛ kɔni i b'a sɔrɔ gɛlɛya baden de b'a la cɛgana jagoya i b'i ka fini nɔgɔ k'o yɛrɛ ye o kɔni ni o ye kojuguba yɛrɛ awɔ donc ne kɔni bɛ welewelemada de bila bɛɛ lajɛlen ye sa c'est-à-dire que mɔgɔw ka bɔkolow ni u ka tabiyaw mɔgɔw ka essayer ka segin o ma n'o kɛra fɛn caman bɛ nɔgɔya hali furu nafolo ninnu a gɛlɛyaba ninnu caman bɛ bɔ a la. Ka bɔ Bamako Mariam Kuyate ka laselikan don. An bɛ taa ni kunnafoniw ye nin waati in na Burkina Faso ni y'a tile damadɔ ye u ka jamanatigi kapitɛni Ibrahima Traoré tun bɔra ka laseli kɛ u ka jabaraniso la min bɛ tali kɛ nafolomugu n'a bɛ taa se fo sefa wari miliyari 3 ɲɔgɔn ma k'o yurukura min tun labilalen don ka taa di kɛlɛɲɛbolilaw ma minnu ye u sigiyɔrɔ bila jamana kɔnɔna la ka taa jamana fan wɛrɛw fɛ. VOA Bambara ka kunnafonidila Gildas Da ale bɛ o walawala. Novembre kalo tile 4 tɛmɛni capitaine Ibrahim Traoré ye laseliba dɔ kɛ a bɔra k'a fɔ ko ministère en charge de l'action humanitaire la o min ye ministeriso ye min jɔnnen lo ni maa labila n'o dɛmɛ a n'o ladon ye kɔnɔna na maa dɔw ye wariba suɲɛ. Suite donc à une dénonciation sur plainte kɔrɔtigɛli dɔ senfɛ anw ye ɲa da tiɲɛnikɛla kulu dɔ kan min bɛ ministère de l'action humanitaire kɔnɔ o min ye ministeriso ye min jɔlen don ni fasodenw ladon ye ani o dɛmɛ ye o ministeriso min yɛrɛ ka baaraw tintinin don maa labila ni o dɛmɛ la o ministeriso nin kɔnɔ ko mɔgɔ dɔw ye wari suɲɛ wa o fana ka se miliyariw ma san 2024 kɔnɔ et des milliards
en 2024. Tile dama tɛmɛni kɔ kɔnɔni na le ko Blaise Bazier min ye procureur du faso ye bɔra ka kunnafoniw di o bɛ ka maa minnu jalaki ninnu kan. A ka fɔ la ministère en charge de l'action humanitaire ni ale ye minisiriso ye min jɔnen don ni m'a labila n'o dɛmɛ a n'o ladon ye ɲɛmɔgɔba dɔ lo ye nin kɛ. Blaise Bazier Wagadugu kiiritigɛsoba min ye Waga 1 ye ka procureur. Procédait à la falsification donc des chèques. A tun bɛ wari bɔ sɛbɛn le nambara k'a bila a tun bɛ bɛnbɛn na ni tigi minnu ye ninnu tɔgɔ la o bɛ taa wari nin bɔ walima a tun bɛ o wari bɔ sɛbɛn nin nambara k'a bila a yɛrɛ de tɔgɔ la ani a bɛ taa wari bɔ walima maa wɛrɛw tɔgɔ la. A ka kɛ wali jugu ni tɛmɛnin kɔ a tun bɛ jatilikolonw kɛ wasa ka wari min a y'a suɲɛ ni wo datugu. A ye nin tiɲɛni min kɛ nin cogo nin na nin sɛgɛsɛgɛli belen bɛ sen na nka an bɛ se ka min fɔ o ye ko a ye wari min suɲɛ nin ka ca miliyari 3 ye. 3 milliards de francs CFA. Nin ko nin kɛla ka Wagadugukaw dɔw kamana gan an ye olu minnu kunbɛn. Abdul Raoul Sare ale ye Wagadugukan ye. Cet acte-là, on peut aussi qualifier ça de terrorisme. Nin ko min kɛla nin an bɛ se ka jate fana i n'a fɔ mɔgɔ jugu k'a kɛ waliw anw biyan mɔgɔw bɛ sala kɔngɔ ani minɔgɔ la ani ele bi ni wariba ni sɔnyɛ o wari min i ye o ta ye nin ye ko gɛlɛmanba lo ye. Donc c'est très grave. O cogo kelen nin don Raogo Nabalum fana fɛ ale min ye sanfɛ kalanden ye. Dans un pays comme le nôtre qui est en pleine crise sécuritaire. Jamana kɔnɔ i n'a fɔ an ta lakandabaliya bɛ yɔrɔ min na mɔgɔ dɔ ka nafolo suɲɛ fo ka taa se miliyari 3 ma o nafolo min i ye maaw min y'o jagoyala ka boli k'o ka sigidaw to yen jugu ni ninnu ta ye ne ka miliyari kɔnɔ nin tɛ adamadenya ye. Destiné au PDI c'est être inhumain. Procureur ka fɔ la hali sisan tigi min ye nin kɛ ani a tun bɛ bɛnbɛnbɛn na ni minnu ye tigɛdalaw kan k'o bila kaso la ka kɔn o ka kiiritigɛ ɲɛ. Procureur taara ɲɛfɛ fana k'a fɔ ko wari min o y'a suɲɛ ni fan dɔ tigɛdala a kan. Blaise Bazier. La valeur des numéros saisis à ce stade est de 166 millions. Warimugu min sɔrɔla ka minɛni bɛ taa bɛn sefa wari miliyɔn 166 le ma ani 126,000. Wari min kɛra ka minɛnw san fana ni a kɛrɛnkɛrɛnniyala a fanba bɛɛ ye mobiliw le ye bɛ taa bɛn sefa wari miliyɔn 171 ani 50,000 le ma. On estime donc à 471 250 000 francs CFA. Nin wari suɲɛni nin kɛra ka sangaso minnu jɔ n'a sɛgɛsɛgɛla a nafolo ka ca sefa wari miliyari 1 ni tilan ye procureur ka fɔ la hali bi o bi ka o jalaki ko minnu na o ye foroba wari suɲɛ lo ye ani wari nganamu. Gildas Da Wagadugu VOA Bambara tɔgɔ la. Sisan an bɛna don an ka jɛmukan ta ko filanan na o kama an b'a ɲini aw fɛ aw ka to an ka jabaraniso ani radio fiɲɛsiraw kan aw k'an bɛɛ sɔni. Bambara WhatsApp la wasa kunnafoni fosi kana fɔ i kɔ o ka nɔgɔn kojugu. I ka WhatsApp kɔnɔna la i bɛ taa statut lajɛ yɔrɔ la. Yen i b'a sɛbɛn VOA Bambara. I b'an ka chaîne ye. A kɛrɛfɛ i b'a sɛbɛnnen ko suivre. I bɛ i tɛgɛ digi o kan. O la fosi tɛ fɔ i kɔ. Ni ko seko ni dɔnko n'i ma se dɔgɔnɔ jamana. I bɛ se ka kunnafoni sɔrɔ ka bɔ Mali la, Laginɛ ani Burkina Faso. Be a bɛ wele wusula min na ko kɛlɛ banna hali cɛ dusukun mana kɛ fara ye n'a y'a kasa fo ka taa se Sénégal ma. Je dissous l'Assemblée nationale. O fara anglais kalanni kan bamanankan sira fɛ. Nɛgɛ ɲɛ 9 o de bɛ yen is 9 o'clock. What time is 8? VOA Bambara ka WhatsApp kan farafinna ni diɲɛ kunnafoni fosi tɛna fɔ aw kɔ bilen. Ayiwa somɔgɔ don dɛ a ci limanaw fana ma. Ka segin ka na aw ma an ka kumaso kɔnɔ an ka foli ni tanuni bɛ aw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ye aw ka filɛli ko ɲuman ni lamɛn ko ɲuman na k'a fɔ aw sɔgɔlen don VOA Bambara ka Malikura o kunnafoniw na ka bɔ studio 53 na Washington DC. An bɛ taa ni kunnafoniw ye farafinna gun kan ani diɲɛ fan wɛrɛw fɛ. Côte d'Ivoire jamana kan u ka dugu min bɛ wele ko Man ni a lakodɔnnen don n'a ka kuluba 18 ye. Man dugu kɛra dunanw ani donnikabɔlaw ka taamayɔrɔ ye n'u bɛ wele ko tourisme walasa ka se ka t'u ɲɛ da a dugu yɛrɛ kɔnɔna kulubaw ani u ka ladala yɔrɔ kɔrɔbaw kan. Nin kɛra VOA Bambara ka kunnafonidila Alpha Ka ale ka sɛgɛsɛgɛli ye Man dugu kɔnɔ a ye kunnafoni minnu sɔrɔ an ka ɲɛmadaw fɛ. Bayi
a kokoro kɛrɛfɛ nɛmama yɔrɔw de fana bɛ yan ka caya. Kululaji n'a bi wele cascade nanzarakan na o ti jate ka ban nka Zade Pluie kululaji de tɔgɔ bɔlen don kosɛbɛ. Kilomɛtiri 3 be ani dugu kɔnɔna ni ɲɔgɔn cɛ. A janya bi taa mɛtiri 20. Malik Konane ye yɔrɔ jirala ye. Nous avons plus de 10 cascades à mort. Cascade min bɛ man kɔnɔ ani tɔnkpi yɛrɛ mara bɛɛ a ka ca ni 10 ye. Nka a fankelen bɛɛ bɛ yɔrɔ la, yɔrɔ minnu ni maaw taali ma nɔgɔn. U bɛ burusi kɔnɔ duguw de la minnu ka jan duguba la kosɛbɛ. O kuma na cascade min na kodɔnnen don kosɛbɛ o ye Zakule ta ye. Dɔgɔkun o dɔgɔkun maa minnu bɛ taga ye filɛli la bɛ taga 2000 walima 3000 la. 2000 à 3000 visiteurs. N'i y'a ye filɛlibagaw ka ca ka na yan sabula koliyɔrɔ bɛ ji in duguma min bɛ wele ko piscine naturelle o ka di sifinw caman ye i n'a fɔ Dawuda Ture. Ora tile damadɔ bɔ an dɛsɛla yan bon an kɔnɔ bi dimanche minɛ an bɛna bi dimanche choisi ka se ka na cascade visiter ka filɛ vraiment an nana ji yɛrɛ b'an na donc ça fait que là an bɛɛ tout content ni propre. Ni dunanw bi na yan ka caya Zade Pluie cascade kelen don wari ɲini yɔrɔ fana ye sifin dɔw bolo n'a fɔ Maniga Marius ale bina banji de feere ni dɔw b'a wele ko ɲɔnglɔn nka danfara b'u cɛ kamasɔrɔ banji bɛ bɔ yiri de la Marius ka fɔ la. Voilà, le banji est à la base du palmier. Banji bɛ bɔ palmier zun de la ni palmier yiri bina banji bɛ sɔrɔ ka sama ka bɔ a la nka a bɔbagaw b'u dan ma. Et puis on peut exploiter le vin. Donc gobelet ça là. An bɛ nin galama in fa feere 100 nin bɔli in fana falen banji la an b'o feere 440 walima 460. 150 000 francs. Nin kaskadi in bɛ kulu de cɛ ma walasa i ka s'a ma i bɛ kulu yɛlɛ fɔlɔ ni ka sɔrɔ ka don a kɔnɔ ka jigin duguma o n'a to i bɛ ji ye a kɔnɔna bɛɛ ye yirizunbaw ye wa a bɛ dunanw caman siran nka o tɛ Adama Keita ni a tɔɲɔgɔnw ta ye olu minnu bɛna jɛnbɛ fɔ la dɔgɔkun o dɔgɔkun walasa ka wari sɔrɔ. An bɛ warijɛ sɔrɔ an bɛna mɔgɔw nisɔndiya ka sodɔni kɛ bɛɛ ni lafiya sɔrɔ an bɛ taa olu ma an t'a fɔ la dimanche an bɛ don a ka da la. Kaskadiw kɔfɛ dakabanankuluw fana bɛ man n'a fɔ tɔnkpi kulu o min janya bi taga mɛtiri 1000 ni 223 la. Malik Konane. N'i ye Korowari kulu bɛɛ la jamjambaw ta tɔnkpi ta de bɛ jɔyɔrɔ filanan na n'i b'ale sanfɛ i b'a ye manaminɛw ninnu kuluw dɔrɔn de ye i tɛ se k'a jate k'a ban o tuma na u y'u bɛɛ la kumabaw de ta k'olu fara ɲɔgɔn kan n'o tɛ kulu kumabaw la Gla ta bɛ yen B ta bɛ yen tɔnkpi in bɛ yen Dan de man fana bɛ yen kulu fitininw caman fana bɛ yen nka tɔgɔ t'olu la. Filaninkulu walima ko Dan de man fana ye kabakoma yɔrɔ ye a janya mɛtiri 900 n'i bɛ man dugu kɔnɔ i b'i to fan bɛɛ ka filaninkulu in ye walasa ka yana sɔrɔ ɛri 2 ɲɔgɔn tagama de bɛ kɛ forow ni kungo kɔnɔnaw ni ɲɔgɔn cɛ. Mun de la a bɛ fɔ ko ɲi sabula kulu in n'i y'a jateminɛ a bɛ n'a fɔ ɲi 2 tugulen ɲɔgɔn na da kɔnɔ o de kama kabini ne yɛrɛ ka dɔgɔ n b'a mɛn an bangebagaw da ko ɲinkulu bɛɛ bɛ a wele ten. Kuluw fana kɔfɛ dunanw bɛna man kabakomafɛn dɔ gɛrɛ filɛli la o ye jɔpɔn ye nansarakan na ko pondilian o fana damadɔ bɛ man ni a lamini duguw la jɔw de siri-sirilen bɛ ɲɔgɔn na k'a kɛ sira ye ji sanfɛ walasa dugudenw ka se ka tɛmɛ. Misali la Kavali Baji ni o bɛ Côte d'Ivoire ni Libéria cɛ ci jɔpɔn de bi o sanfɛ o b'a to maaw bi tɛmɛ nka tanaw bi a la Konani b'i dɔ fɔ an ye. Nin pɔn in kangari gɛlɛn 2 dalen don maa t'i yɛrɛ a kan ni samara ye wa i tɛ singam fana don i da kɔnɔ olu fɛn minnu filɛ nin ye u ti kɔrɔbɔ. Man filɛli yɔrɔ ni a kabakoma yɔrɔw ka ca o de b'a to dunanw ka nali tɛ kɔtigɛ yan. Ji minnu bɛ jigin ka bɔ kulu sanfɛ n'u bɛ wele ko cascade ani jɔpɔn olu de kɛlen bɛ ka man tɔgɔ bɔ bi kosɛbɛ a ye to VOA Bambara sanfɛ walasa a ka bɔ nin ɲɔgɔnna caman dɔgɔyɔrɔ kalama. Alpha Ka VOA Bambara tɔgɔ la Man Côte d'Ivoire.
Ameriki jamanatigi kura Donald Trump n'a sugandira novembre kalo tile 5 kalata la bɛ ka jamana fanga labɛn min bɛna don masayaso Maison Blanche kɔnɔ. O nɔgɔni fɛ a yirala k'a fɔ k'a ye Fox News olu ka jabaraniso baarakɛla Peter Hengst ale sugandi ka bila Ameriki ka kunnafoni di so baara min sigilen don finitigiw kunna ni a bɛ wele ko Pentagon o cidenya kulu o ɲɛfɛ. Kayatu Traoré VOA Bambara tɔgɔ la ale b'o o lase. Elon Musk bilala kotigiso kura min tɔgɔ dara ko Doge kunna a bɛna baara kɛ ka foroba cakɛdaw ka musakaw dɔgɔya ni dolari nafolo miliyari 2,000 bɔɲɔngo ye. Vivek Ramaswamy bɛna dɛmɛ don a ma a ka baara nunu senfɛ. Ayiwa u ye layidu di kɛ k'a fɔ ko baara nunu bɛna kɛ ni tilennenyaw ye ne misali taliw ye maayaw kan yaasa a yɛlɛma bɛna se foroba cakɛda baarakɛla minnu ma ka hakɛw ka sabati. John Ratcliffe foroba gundo ɲɛmɔgɔkɔrɔ bilala CIA kunna yaasa ka politiki kunnafoniw kɔlɔsiliw kɛ ne ka janto kɛ kosɛbɛ olu la k'a sɔrɔ Peter Hegseth sɔrɔdasikɔrɔ ani jakanso Fox News baarakɛla kɔrɔ bilala lakana kotigiso kunna ka kɛ ni foroba lakana siraw ye. Mike Waltz kɛra lakana kɔrɔsigi ye a ka baara bɛna kɛ l'Ameriki kɔkanko taabolo siraw kɛrɛnkɛrɛnnenya la Ukraine ani larabula gun kan mafaliw ye. Tom Homan bilala dancɛw lakanaw kunna a ka baara bɛna sinsin kosɛbɛ sɛbɛntanw ka labɔliw kan l'Ameriki jamana kɔnɔna la. Elise Stefanik kɛra l'Ameriki ka lasigiden ye duniya keleya tɔnba soba kɔnɔna la ka fara o kan Mike Huckabee sugandira k'a kɛ l'Ameriki ka lasigiden ye bani sira la. Labanw na Suzy Wiles Trump ka yɛrɛkofɔ campagne kulu ɲɛmɔgɔ o kɛra a ka chef de cabinet ye. Sisan an bɛna farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw lamɛn nin waati na Shaka Traoré bolo. Shaka i n'u la. Farikolo ɲɛnajɛ nasiraw fɛ kunnafoni jumɛnw bɛ a kun kan Mali jamana kɔnɔ bi? Mariam Nula VOA lamɛnbaaw bɛɛ lajɛlen ani filɛbaaw bɛɛ lajɛlen fo nin kɛnɛ in kan. Farikolo ɲɛnajɛ ko kun kan an bɛna bi taa bɛ boli senatɔrɔntan kan n'o ye Coupe d'Afrique des Nations CAN Maroc 2025 éliminatoire ɲɛbila ɲɔgɔndanw o tile 5nan ɲɔgɔndanw ye ni ɲɔgɔndan minnu daminɛna bi arabadɔya na novembre kalo tile 13 san 2024 na jamana dɔw la ɲɔgɔndan ninnu bɛ to sen na sini dɔw bɛ tan alamisa sinikɛnɛ juma dɔw wɛrɛw bɛ tan min ye Mali ye ale bɛ don tulon na sinikɛnɛ juma novembre kalo tile 15 san 2024 na Mali senatɔrɔntana cɛ kɔrɔbalenw bɛ bisimila Mozambique taw fɛ Maputo n'o ye Mozambique faba ye. Ɲɔgɔndan in a ka gɛlɛn dɔɔni a nafa ka bon fana Mali kan. N'i b'a dɔn ko Mali ka kulu kɔnɔ n'o ye groupe I ye éliminatoire n'u hukumu kɔnɔ tile 4 ɲɔgɔndanw tɛmɛnen kɔ jɔyɔrɔ filanan bɛ Mali bolo pour 8 farankan 2 jɔyɔrɔ fɔlɔ bɛ Mozambique de bolo pour 8 farankan 4. Tom Saintfiet n'o ye Mali forobatɔ degeli karamɔgɔ ye a n'a ka cɛdenw u taakun ye Maputo Tom Saintfiet ka fɔla ka se ka kuru 3 ta ka se sɔrɔ ka se ka u ka sɛbɛn sɔrɔ n'o ye qualification ye ka taa CAN kɛnɛ kan hali n'a sɔrɔ ɲɔgɔndan ma nɔgɔ an sera min ye Cheikh Oumar Konté ma n'a bɛ wele Bruno ale ye farikolo ɲɛnajɛ kunnafonidila ye Bamako yan a y'a yira ko min ka ɲi kosɛbɛ Mali fan fɛ min kan ka kɛ Mali fan fɛ o de ye ka se sɔrɔ sinikɛnɛ ɲɔgɔndan na Mozambique ɲɛkɔrɔ o la n'o kɛra dɔrɔn sɛbɛn bɛ sɔrɔ n'o ye qualification sɛbɛn ye ka taa Maroc kɛnɛ kan an ka Cheikh Oumar Konté n'a bɛ wele Bruno farikolo ɲɛnajɛ kunnafonidila Bamako yan an ka lamɛn. Mozambique ye premier kuru 8 a ka farankan ye 4 Mali ye jɔyɔrɔ filanan kuru 8 a ka farankan ye 2 ye donc o la pour que an ka se ka gagner depuis 5e journée la fo juma don an ka Mozambique bati a yɛrɛ fɛ Maputo o la an bɛ taa 11 na k'an dabɔ kuma la pep n'o bɔra ye filanan fana bɛ o ye n'an ye 2 ni bin kɛ n'an ye 2 ni bin kɛ k'a kɛ 1 ni 1 fu ani fu alsa Mozambique bɛ to galeya la première la bon o tɛ anw arranger kosɛbɛ non seulement on veut se qualifier mais on veut terminer premier parce que golaviral particulier de bɛ premier général kan kafu t'a la o la hali n'anw sera ka 2 ni bin kɛ ni 2 ni 2 ye o b'a yira k'a fɔ ni an y'an ka double confrontation ta olu nana 1 ni 1 kɛ Bamako an kɛra 2 ni 2 kɛ Maputo meilleure attaque meilleur mun ka bi ka ca ni bɛɛ ta ye o de bɛ jɔyɔrɔ fɔlɔ sɔrɔ o la sabanan ye mun ye kɔni o ye n'an batira o bɛ an ka qualification sumaya laɲini ye mun ye dɔrɔn ka taga gagner Tom Saintfiet n'a ka cɛdenw hakilina tɛ foyi ye ka gagner Maputo rien à dire rien à faire o bɛ fɛ ka o kɛ ka maliyɛnw nimisi wasa parce que
Saka Traoré an ka foli b'i ye kosɛbɛ dan tɛ foli min na nin de bɛna dan sigi aw ka bi Malikura kunnafoniw na aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn waati wɛrɛ